saba ka bɔli CEDEAO kɔnɔna la, a n'a kɛ sababu ye jamana saba ye, Mali ni Burkina, Niger, u k'u fanga lakuraya ka se ka jatigɛwalew kɛlɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn min n'o ye État islamique ye, n'o bɛ jamana saba in frontière la, a n'a fɔ yɔrɔ ma ko Liptako Gourma. A bɛ kɛ sababu yɛrɛ de ka dɔ bɔ kɔlɔlɔ la. Nka min ye k'a fɔ ko yalima ninnu ka bɔli tɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara lakanabaliya kɔlɔlɔ kan, olu ye hakilila min ni a ka gɛlɛn i ka se k'u senkɔrɔma sin, i k'u senkɔrɔma tintin ni loni ka ye cogo ye. N'i y'a jateminɛ, sous-région jamanaw ka sɔrɔw dulonnen don ɲɔgɔn na. Ni jamana saba ka bɔli, yala a bɛ se ka gɛrɛntɛ lase sɔrɔ bunakun kan wa? Fɛn min ye sɔrɔ ye, jagoya a bɛ nɔ bila o la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 5 nataw la. Sabu ni jamana saba in bɛɛ, tiɲɛ don, u bɔra CEDEAO la, nka u tora min ye musakako tɔn ye, n'o ye UEMOA ye, jamana 8 min b'o kɔnɔna la, u tora o kɔnɔna la. Nka n'u ye UEMOA kelen yɛrɛ ye ka sariyasun ta, i b'a ye k'a fɔ a sinsin bere ye CEDEAO de ye. N'u bɔra CEDEAO la, a bɛ kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma ye, nɔgɔya min bɛ sɔrɔ taa ni ka segin na jamana saba in ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ kɛ sababu fana, i b'a ye jamana bɛɛ bɛ na a ka bɛnkan sɛbɛnw lajɛ ka taa nin jamana saba in kɔnɔna, fɛn min ye jago ni feere ye, fɛn min ye hali taa ni ka segin ye. Maa bɛ se k'a fɔ ko san 5 nata in na, a kɛra AES jamana saba in ye o, fo ka taa fara CEDEAO jamana tɔw kan, i b'a ye gɛrɛntɛ bɛ na se olu bɛɛ ma sɔrɔ ta fan na, fo ka taa se taa ni ka segin fana ta fan ma. Ayiwa, AES jamanaw olu kɔni bɔla ka bɔ CEDEAO kulu kɔnɔ. E bolo, mun de kan ka kɛ a jamana saba fɛ teriya la yaasa u ka bɔli kɔlɔlɔ o kana bonya jamanadenw ma? Min kan ka kɛ jamana saba in fɛ teliya la, o ye u ka kɔn CEDEAO jamana tɔw ɲɛ ye, n'u ka bɛn fɛn kelen kan, min ye musakako ta fan ye, fo ka taa se taa ni ka segin ma jamana saba in ka jamanadenw ni CEDEAO jamanaden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A ka kan u ka taa dugu bɛɛ kelen, jamana in bɛɛ kelen kelenna la, u ka taa Togo, u ka taa Benin ni Senegal n'a ɲɔgɔnnaw, ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ teliya la AES tɔgɔ la, k'a fɔ ko tiɲɛ na an bɔra CEDEAO tɔnba in na, nka an b'a fɛ an ka maaw tun bɛ lafiya min na tɔnba in kɔnɔna la, taa ni ka segin hukumu kɔnɔna la, sanni ni jago hukumu, sanni ni feere hukumu kɔnɔna la, an b'a fɛ o bɛnkanw ka ni fɛn ma far'u kan, fɛn kana b'u la. A ka kan jamana saba in de ka taa jamana tɔ ninnu fan fɛ o taa ni ka segin ninnu na. O fana kɔfɛ, a ka kan teliya la jamana saba in ka a jigiya k'a fɔ ko boli kɔlɔlɔ tan tɛ sɔrɔ ni mɔgɔw ka taa ni ka segin kan. U bɛ se ka feere jumɛnw de sɔrɔ minnu bɛ se ka jamanadenw senkɔrɔma tintin, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagokɛlaw, fo ka taa se jamana makobatigiw ma, sabu nin fɛn na kɛ sababu ye a kalo damadɔw walima san damadɔw ka se ka fiɲɛ bila olu dɔ ka baara la.